Bonjour chers abonnés du magazine du Mali. Aw bisimila ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko syndicat des travailleurs du ministère des Affaires étrangères et des Maliens établis à l'extérieur olu kɔni ye baarajɔli baara dɔw kɔni boloda min bɛ ka kɛ buruyariba dɔ ye Mali diplomasi ma. Ka dansigɛlikɛ nin bakuruba in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ni Burkina kɔni ka fédération ko la olu kɔni bɛ ka repère dɔ lancer min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye jamana in fila la. Comme an kun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na, ministère des Affaires étrangères et des Maliens établis à l'extérieur olu kɔni ka syndicat baarakɛlaw olu bɛ baarajɔ dɔ la. U kun ye dɔw yɛrɛ kɛ ka tɛmɛ ka bɛn février tile 22 ka taa bila 24 na min kɔni négociation ma abouti ka sababuya kɛ u ye kumaɲɔgɔnya min kɔni sɔrɔ gouvernement fɛ février tile 15 san 2023 in na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'u b'a la k'a fɔ k'u bɛna grève ninnu kɔni sigi sen kan tuguni tarata don février tile 28 ka taa bila marsi tile 3 la ani tuguni ka ta ntɛnɛ marsi tile 6 ka taa bila juma marsi tile 10 san 2023 la ni bɛn ma kɛ ko la hali sisan nɔ. Syndicat Siltaye au Ségal adjoint o y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ arajo dɔ kɔni na sa ko olu ka grève in kɔni kun bɛ gouvernement de la ka d'a kan ko gouvernement ma a ka engagement antérieur de kɔni respecté olu fan fɛ. N tun y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Burkinakaw fɛ yen nɔ Mali ministre ɲɛmaa kɔni kun ye sennabɔli kɛ ka taga yen nɔ min kɔnɔna la ani Burkina ministre ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye kɛ conseil des ministres dɔ kɔni senfɛ juma su fɛ Burkinakaw fɛ yen Wagadugu. O conseil des ministres in kɔni kɛnɛ kan sa ministre ɲɛmaa fila ninnu kɔni ka kumaw ye tali kɛ lakana ta fan de ma kosɛbɛ ale ni fɛnɛ ka se ka banbagaci wale kɔni kɛlɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina ministre ɲɛmaa n'o ye Apollinaire Joachimson ye o y'a yira a ka kumaw kɔnɔ k'u kɔni y'a lajɛ de u bɛ se ka repère min sigi sen kan walasa ka jamana ninnu fédération ko ɲɛnabɔ. A y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ tuguni ko jamana ninnu fila kɔni fédérelen don ka ban nka ko artifice politique ni administratif de kɛlen don k'u séparer sisan kɔni k'u bɛna lajɛ k'olu bila kɛrɛfɛ walasa jamana in fila ka se ka ɲɔgɔn ye ka ɲɛ ani ka taa sira ɲuman fana fɛ. Kun kɔni kɔnɔna na sa Dr Choguel Kokala Mayiga n'o ye Mali fɛnɛ ministre ɲɛmaa ye ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye lakana kɔni ta fan ye ko jamana in fila bɛɛ lajɛlen finitigilakaw bɛ cɛsiri la o baaraw la ko sisan kɔni k'u tɛna to mɔgɔ si de ka se k'u lakulonkɛ bilen ko ka d'a kan u bɛnalen u ka baara bɛɛ bɛn kɛlɛ de ma walasa ka bɛn sabati ale n'i ka jamanadenw lakana walasa u ka se ka lafiya sɔrɔ farikolo la ale ni dumuniko o ni kalanko kɔni ta fan fɛ. Ka dansigilikɛ nin kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sankaw kɔni fɛ yen zone 2 minɛla san commissaire divisionnaire ale ni a ka cɛdenw kɔni fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko commissaire ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin zone ninnu kɔni ka baaraw pilotelen kun don kasoladen kɔrɔ dɔ de fɛ ani kunnafonidiw kɔni fɛnɛ kɔfɛ tuguni ko complice fila olu fɛnɛ interpellé la Paris Dara san cercle kɔnɔna na ale ni dugu wolo blanc cercle fɛnɛ kɔnɔna na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko maa 4 ninnu kɔni u bɛna taa u yɛrɛ ɲɛfɔ justice ɲɛma don n'a nataw la. Nin de bɛ dansigili kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛn magazine du Mali sanfɛ.